Aw bela jilen bienvenue Orange ka ni ye kibara duma ya ni promo duma kala se an ka client fidèle bela jilen tola san ba fla ani mungani woro jouer kalo kletan kele no be samedi ma ko malian bela jilen jera ka foko volume ma no okmala pour que ipsegi inscrire tu gam na no ga la inscrire li c'est gratuit amma akan no ka de jimika idan ka mun ka dro bi ka téléphone ta le 11 juillet ni 0 RPL cela ibi inscription mono de yira wala c'est idan dro kanine ganita ni bieni ka do ga téléphone na ka Orange PC bo ka da no kara obki inscrire li en gratuit ama gelere ok mala bo munu baf ko inscrire kelen kori munu taf ko inscrire ipse ka fla kori nala sonama ami yongo soro ni 11 juillet atana ke bashie kana bedese Orange volume mai Orange loin de nous